Leri kelen sanfɛ taama kɔfɛ pankurun kɔnɔ baarakɛlaw ye mina ninnu jatew laseliw kɛ ni kankɔrɔtali ye sani u ka u fili Niger Liptako marayɔrɔ kan ka taa Mali dancɛ masurumaya la. Sɔrɔdasiw ka panni nin ka bɔ pankurun kɔnɔna na sanfɛ waati ladɔnniyaliw kɛra ni talangosiliw ye ne ka tila ka pankurun kɔfɛ daw yɛlɛ u ye. Miniti kelen dɔrɔn kɔnɔna na a sɔrɔdasi finitigi ninnu caaman ye u pan k'u fili ka jigin Niger tilebiyan fanfɛla cɛncɛnba nin sanfɛ. Pankurun lankolon tilana ka sigi a kɔ ka taa ɲamɛ sɔrɔdasiw ka dagayɔrɔ la. U jiginnen kɔfɛ u ye u ka sufɛ baaraw daminɛ. A Niger sɔrɔdasi 30 ninnu minnu u bɛ u siɲɛ fɔlɔ la ka baara kɛ ni Faransi parachute sɔrɔdasiw ye kɔlɔsilen don kosɛbɛ. Faransi parachute karamɔgɔ dɔ nana ka u jɔcogow lajɛ k'a bɛɛ sɛbɛntiya ko kura. Baara nin kun de ye ka lakanakɛlaw bila ka taa yɔrɔ labilalenw na sɔrɔdasiw fɛ Niger ni Mali dancɛ la ka a yɔrɔ lakana ko kura. A yirala k'a fɔ ko dasagokɛla kulu État islamique olu de dagara a yɔrɔ la kosɛbɛ. Minnu tun nabila di u yɛrɛ ma taa ni ka segin na a yɔrɔ kɔnɔna na ka sababu kɛ Faransi lakanakɛlaw gɛnni ye ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na. Nin ye a san 1 ye.